Haketonyini amboge an lajebagaw fe ka kenyani ame retard muna renouveau tele lajebagaw aw ni sogoma malikono ani maliko kan mogo sogoleno aw na ni sanga konnala ama foka gaw bisimla renouveau sogoma da kuna foni kena sigira Fulani mando amu blakata di an kanu maka kilingili na bela jilima au manake yororo ni sanga konnala ambe au bela jilimfu au ni leiduta au yi ka foni kenen abesigi au yi doko kunkono shinjuru ka damne tene fuka tabla jumala neka kanya wolonvla o mana temeni sanga ta ani duri ka tabla neka kanya konontona ola biso ko marina au meritar la amesinka o aketunyini ke an laje baga bela jilimfe la me baga jokulu ambe au bela jilimfu radio renouveau la me baga anga fulibe au yi radio nyeleni ka bosigu seguna la minika fulibe an sokoma daina radio benkan ka bo kerewani radio ciendugu ka bo jura radio futa ka bo yanfoila radio besago ka bo kuchala radio kanaga ka bo juru radio pumakan ka bo bla radio jigiya ka bo san radio naro samaya ka bo nyawlini radio damay ka bo boron radio fasukanu ka bo welisebu radio nchiba fm ka bo katifalaje radio nema fm ka bo kasaro radio tolerance ka bo mopti radio miracle fm ka bo buguni radio kusata 2 ka bo jala korobugu radio altakadum ka bo siga suka ofeno site internet liba madaka bo franci ame bela jeli foka foko beki bisimla bitarata février kalo kletan woro renouveau matin ale keneka ne borke nyoko amadou el konali arebe kene kono kama amadou nsokoma fanta tumuta somo bedi me alatanu nyara ka sapi bisimla ame haga to nyine ni andunga e bi ko do be abeke masema ko tenga ame se ka fengu fenke wala sa ki wara ka dilla adriala amboke o nyema so ka chesiru ni bulika joka fraire ka jemuka kenesigira jemuka kenesigira amadou sokoma daina amena kuna foni munu lase an laje bogoni lame bogo ma bakuru bawla olu de fleni femngoni e manganye obe almami do no fe min bora gine kona kirika o fe no kana an fe no malikono almami mina be ka yala ka fo alislame we ka fo ku seli be se ka ke kanwala minti arabukanye o kum konna la femi mali au conseil islamique au secrétaire général ale kon yala nyini ka fo kuni almami ko fali ko ka genga bo malikono nana wala sa ako se ka famille keni aferinga oni isa kababe na nyokola sur décryptage konnala abena nyofolike wala sa akosika abela jelin famia so komadena o mena Cheikh Oumar Konare maître Cheikh Oumar Konare amena madji alemane ga juru sirafe fem ngoni u avocat wi u kon keleno ka liberté provisoire ko la nyini Razbach ani ma minene toye affaire de déstabilisation na fanga frontière fanga o kunga ko kuna fonyola o fena ko femi ne ga juru sira alsa an won mena wele bla sam sama balima ka bo CDR konnala femi CDR jokulu yere o kelenu ka fin jumene laben jumene kelenu u boloni affaire kelinka femi sam sama bali alebena adadola amadu el konari alebe ka dunki baru lasi awma bamananga na kafara o kan kuna funya wore to chama me ambolo ko khasiga alasi awma wakati bolo da cigo aliflen o metewe wakati ale bolo da jogo fle anga marabolo konna la femoni sankulu e ale bena jeya doni mali marabolo fantan nan bela jelena foni tawdin marabolo yibo ala femi kabano ko fitini o wena da sankulu la yenno fonene finya o bena ci anga marabolo bela jelen kono foni sikaso marabolo o yibo ala gomlo mena ke mali marabolo dolani o be tawdin ko fomi mena ke sababu ye ka gele fitini do oluga ro jan flelila o la kligaina temperature bolo da jogo fleni kaikao kligaina luka temperature hage beti jo digere binani na kulikoro oluta beke bisaba ani konontonye sigaso kligaina oluka temperature hakaya beti jo digere bisaba ani wolonvlala segu oluta beke bisaba ani konontonye femi moptika we kligaina oluka temperature hakaya beti jo digere binani na tomboktu oluta beke bisaba ani konontonye gawuka utabe na digere bisaba ani shekinye kidal kligaina oluka temperature hakaya beti jo digere bisaba ani sabala menaka oluta beke bisaba ani wolonvla femi deni luta benati jo digere muka ani wolonvlala bamako district konna la kligaina temperature hakam nage digere bisaba ani konontoni bamako na lamini biso ko madaina kene chira nege kanya woro temeleni sanga biduru ani nani klebe na bimbe bamako na lamini na nege kanya tan sheki o mana temeni sanga bisaba ani wolonvla ne wakati bolo la jugo ikadi o ma kunyi akwasika o tana oblado amadu el konaribe o bisimila sisa don kibaru keneka honorable ko be jogodi alhamdulillah
an bɛ ala deli ala ka tanu ji da halisa Amin. ne sira di ma tabarikala an b'a fɔ lamɛnbaaw ye a ye aw danse bi ta ji tɛ ciya sabula waati b'an kɔ la min bɛ tali kɛ sanga 51 bɛ nɛgɛ ɲɛ 7 kan nin waati na min ye chef de bureau Samba Sankare ale ni a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ka jateminɛ la kibaruyaw la bakurubaw la Mali ka jɛkulu min kun ɲɛsilen don kalafilikow dalabɛnni ma n'o ye seni ye ko tasuma y'a minɛ kununko a kunba jɔnjɔn ma dɔn fɔlɔ an bɛna a jayira aw la sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔna la Mamudu Diko kumana Mali online kunnafondila Amidu Sampi ka kuma galama na kuma minnu kɔnɔna la min ya a ye kuma caman fɔ a ka kuma la belebeleba dɔ ye ko ale bɛ wulikajɔ fɛn o fɛn na k'a si kun tɛ jamana ɲɛmaaya ye ko ŋaniya foyi t'a kɔnɔ ko ale alimami ye a bɛ to a ka alimamiya la a b'o de ɲɛdɔn an bɛna kuma o yira aw la bi sɔgɔmada in na don kibaru kɛnɛ kɔnɔna la Sitakilekaw ka maire sigira min kun ye dangan ye ale kɛra maire ye ka sɔrɔ k'a ka kankɔrɔsigiw fana sigi Renouveau ka cidenw tun m'o fana kɛnɛ kan an bɛn'o jayira aw la sɔgɔmada in na don kibaru kɛnɛ kɔnɔna la nin ye an donkan ye bi sɔgɔmada in na minnu bɛna walawala aw ye sɔɔni aw ni ce Renouveau sugantili la n y'a fɔ tentɔ sita dani nɔ min bɛ tali kɛ commission électorale nationale indépendant bakuruyala n'an ko a ma ko seni ale ye jɛkulu ye ka bi lawale la min bɛ i k'a dɔn Mali kalafilikow dalabɛn o jɛkulu in kɔni jamana faama minnu bɛ olu ye hakilina ta jɔakunjan tɛmɛnenw na ka jɛkulu in ci ka a kɔni ka sariya bɛɛ lajɛlen susa ka bɔ yen k'a jira k'a fɔ jɛkulu wɛrɛw na sigi minnu bɛna Mali kalafiliko baaraw dalabɛn o kumaw kɔni bɛ sen na maa caman bɛ olu y'u yɛrɛma ɲininka k'a fɔ yala seni cili a bɛna se ka kɛ kalafili jɔsi ɲuman ye wa min bɛ tali kɛ waati tɛmɛnenw na nafolokow ni kumakanw ma caman bɛ olu bɛ jalaki ta ka bin ni yɔrɔ kofɔta in kan n'o ye seni ye maaw bɛ bali min na kununko tasuma kɔni wulila seni jabalaba la Bamako Hamidalayi ACI kɔnɔna la min yɛrɛ sisi i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ jaw la cogo min na sisi kɔni kɛra ka fa bɛɛ lajɛlen minɛ min ye kununko an ye kibaruya sɛgɛsɛgɛ fɔ ka na bila sisan dani nɔ an kɔni ma se k'a dɔn fiyewu tasuma min ye seni minɛ a sababu ye fɛn jumɛn ye a cɛni ɲangata ŋaniya bɛ jɔn de kɔnɔ ka kɛ walima a nana a yɛrɛ ma de wa dɔw y'a dawula kama olu ɲininiw bɛ senna n'olu sɔrɔla o na di aw ma nka min kɔni jɛlen don o ye k'a fɔ tasuma kɔni mana bila cakɛda la a bɛ fɛn fɔlɔ min bɛ yen n'a b'olu nagasi k'olu kɛ bugurinjɛ ye o ye sɛbɛnfura minnu bɛ a kɔnɔ sɛbɛnfura dun bɛ kɛ sababu ye fɛn caman bɛ yen minnu suguyaw ni o gindow bɛ olu kɔnɔ tasuma ka seni minɛ maa caman kɔni bɛ k'i ka hakilinaw fɔ a ko la nka maa minnu bɛ yen n'olu ye jamana maa ɲɛma minnu ɲɛsin a ko ɲɛw ma n'olu ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ kibaruya minnu ma bɔ a la o n'a kɛ somasama ye Renouveau don kibaru ale kɔnɔna la ni an bɔra yen nɔ min bɛ tali kɛ kuma min bɛ maaw nɛkun kan bi o dɔ ye Imam Mamudu Diko ka kisa ye jumɛn ye hakilina jiginna Mamudu Diko tun ma ka sumalen don a mɛnna a nana gafe jama dɔ bɔ min bɛ wele ko manifeste min kɔnɔ a y'a ka hakilina bɛɛ lajɛrɛlen larawe o kɔnɔ Mali kunkan kɔrɔfɔw k'a daminɛ politiki ko nasiraw ni jamana taacogo ani bɛnbaliya mun ni k'a dɔn kɛlɛ minnu bɛ jamanaw kɔnɔ ale ka hakilinaw ye jumɛn ye a ka ŋaniya fana ye mun y'a ko kɔnɔna la Imam Mamudu Diko a y'o kɛ ka b'o kɔni kɛra fɔ bi maaw ka kuma ka ca kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen b'a la k'a fɔ i ka faamu cogoya la kunnafonidila dɔw wulila ka se Imam Mamudu Diko ma n'o dɔ ye Amidu Sampi ye Mali online o ni a ye saga 30 n'a kunkanfɛ barodalasigi kɛ baro min kɔnɔ ɲinɛma kɛ ɲiningali si kɔ a ye kuma dɔw fɔ mun dɔ ye ko ale bɛ wuli ka jɔ mun na jamana ɲɛmaaya ɲini tɛ ale ye alimami de ye ale bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ jamana ye ko a b'o kɛ Imam ye min fɔ an k'a lamɛn a bɛ nasarakan na an b'a bayɛlɛma bamanankan na. Diko, aujourd'hui, vous êtes devant tous les mouvements qui font tomber les chefs d'État, vous avez fait un manifeste. Aujourd'hui, est-ce qu'on ne peut pas dire que vous avez des ambitions présidentielles? Écoutez, moi je l'ai dit et je le redis au peuple malien, je n'ai aucune ambition présidentielle et je ne suis pas faiseur de roi comme chacun le prétend. Le roi c'est Dieu qui le fait. Personne ne fait le roi, c'est Dieu qui le fait. Je n'ai pas d'ambition, je ne suis pas faiseur de roi. Je l'ai dit et je le redis. Je suis un citoyen malien. Je vis une situation aujourd'hui qui m'inquiète. Et ce que j'ai au fond de moi, je l'ai extériorisé pour le partager avec le maximum de Maliens.
pour que les gens se mettent ensemble, parce que c'est ensemble seulement qu'on peut trouver la solution, c'est ensemble seulement qu'on peut relever le défi. Tabarkala Imam Mahmoud Dicko aka kuma fitinin dɔw ye nin ye nga a ye kuma caman fɔ kuma mun na an y'a bɛɛ lamɛn ni ka an ka faamuya cogo ni sɔrɔ a la a ye nin kuma kunkurunin mun fɔ ni an y'o salo ka bɔ a cɛla o ye k'a fɔ ko ale Imam Mahmoud Dicko ɲiningalikɛla y'a ɲininga yala ŋaniyaw t'a kɔnɔ wa ni maa min bɛ yen kuma mandi kumabaliya mandi a dun bɛ kɛ cogo di sa o la kuma ko a fɔba kuma ko a fɔcogo kuma ko a fɔtuma kuma ko a fɔrɔ ni nin bɛɛ dafara kuma kɔnɔ kuma b'a fɔ kun ɲɛ Renouveau FM